kunnafoni ale dugu jɛlen ni honorable Misira Dima. Tabarikala fana tumata an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma bi sɔgɔmada in na bi ye juma ye renouveau don kibaru a bɛ kuncɛ bi ni ala sɔnna sunkalo fana setɔ don yira k'a fɔ yɛlɛma na don programme baara bolo la sunkalo kɔnɔ hakilila i na tila k'o kibaruya di sɔɔni an bɛ tɛmɛ n'o kunnafoniyaw ye min bɛ tali kɛ bi kibaruya bakurubaw bɛ tali kɛ coronavirus an b'a la ka walankata hali bi an ka jamana kɔnɔ maa 400 ani kɔ a yera olu la kunun tile dɔrɔn kɔnɔ Mali la min kan ka kɛ welebila ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ ale kɔnɔna la diɲɛ seleke naani kɛ bɛ k'i ɲɛ gɛnɛ bɔ Mali la bi jan ko jamana faama minnu bɛ yen n'olu bɛ cɛmancɛ fanga kunna ko fɛɛrɛ ka kɛ u ka se ka hakilina jɔnjɔn di maaw ma waati kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ni waati jɔnjɔn kan mun ye kalafili ko kibaruyaw ye waasa kow ka kɛ ka bɛn kalo 18 kɔnɔ i n'a fɔ a tun fɔra cogo min na an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la o mana bɔ yen diɲɛ seleke naani ka jɛkulu ONU ka maa kalanninbaw kɔni ye laɲini dɔ kɛ mun na ko b'a ɲini Mali jamana faamaw fɛ joona joona ko ka arasibase a n'a jɛw labila sabula ko olu bolo ko ninnu minɛlen don ko minɛkun tɛ a la i n'a fɔ sariya tun ye jaabi dɔw bɔ cogo min na an bɛna kuma o fana kan don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔ bi sɔgɔmada in na ninnu y'an ka daɲa kumabaw ye an bɛna fitinin dɔw bila mun cɛma bi ka kɛ aw garisɛgɛ ye bi jumadonya in na waasa an ka se ka bi juma tɔ kɛ ka an kunna sirilen bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ta fan ye sini ani sini kɛnɛ aw ni sɔgɔma a y'aw bisimila bi renouveau don kibaru kɛnɛ sigira an bɛ kibaruyaw dayɛlɛ ni Bakari Togola ale ka bilali kow ye an tun y'a kuma fɔ kunungo ɲinini minnu kɛra sɛmɛnciyara k'a fɔ Bakari Togola kiiri tigilamaw kɔni ye jɔnya juru tigɛ ka bɔ a kan na min jaabu kɔni bɔra araba don kɛnɛrɛnyana chambre d'accusation in bɛ cour d'appel la Bamako yan nɔ min kɔni kɛlen filɛ ka lafiya da di Bakari Togola kɔni ma dɔw y'a sɛmɛntiya k'a fɔ kumaniya falen nafolo dɔw n'o ye caution ye ko olu sarala ko kunkɔrɔn kan an ma se ka pereperelatigɛ sɔrɔ o ko ɲɛ ninnu kan nka min kɔni sɛmɛntiyara o ye k'a fɔ Bakari Togola kana bilala nin waati in na maa caman b'a la k'u yɛrɛ ɲininka ko a tun minɛna fɛn dɔ de kama yala jaabi kɛra jumɛn ye o ko la a labanna cogo di kibaruya yɛrɛ ye jumɛn ye musaka ninnu dunni ko la a jalaki binna jɔn kelen kan walima Bakari Togola labilala ni ka jumɛn ninnu ye ɲininkaliw ye minnu kumaw bɛ barodaw la an bɛ waati min na i ko sisan waati nataw na kɛ waati an ye mun bɛ se ka bɛɛ lajɛlen bɔ kunba nɔ Bakari Togola ale ka labilali ko o kisa la nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a jira nin waati laban ninnu na k'a fɔ maa caman tun minɛna nafolo dunni ko la dɔw kɔni ye nafolo kumaniya bɔli nafolow sara waasa u bɛ se ka kana bɔda fiɲɛ sɔrɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna la hakilina jiginna min bɛ tali kɛ kɔɔri sɛnɛnaw cɔ la musaka dɔw kɔni ni o ye coopérative de coton culture a yɛrɛ k'a fɔ nafolo dɔw kun kumaniyana ye mun bɛ taa sefa wari miliyara 13 kun ka fɛn na o kɔni ginda kɛra sababu ye ka Bakari Togola ale kɔni don kaso la kabi waati tɛmɛnenw na mun kɔni ye ko caman can a ka hakilinaw la sɛnɛko la sabula min bɛ tali kɛ APK maa ɲɛmaya ale tun bɛ o la kɛra sababu ye fɔ APK bureau yɛrɛ kuraya la ka sɔrɔ Bakari ma a yɛrɛ sɔrɔ an bɛ waati min na i ko sisan n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten tɔ min ye Mali ka kalata nataw transition kɔfɛ l'États-Unis n'o ye Amérique ye olu ka lasigiden min bɛ diɲɛ seleke naani ONU cɔ a la min tɔgɔ ko Linda Thomas Greenfield ale ye hakilina dɔw di ONU ma ɲɛmaw ma dantigɛli kɛnɛw senfɛ kɛnɛ min kun sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin Mali ale yɛrɛ kunkan kɔrɔfɔw ma a ka kumaw kɔnɔ a ko laɲini min bɛ ale fɛ bi o ye Mali jamana faama minnu bɛ cɛmancɛ fanga kunna sisan u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka waati jɔnjɔn fɔ Mali kalafiliko a waati nataw kana na hali ni tuma sɔrɔ k'a fɔ da donna waati la waati tɛmɛnenw na ko nka an bɛ don min na i ko bi waati sera hakilina jigin ka kɛ Mali b'a fɛ ka kalafili kɛ waati min na u k'a kɛ gafe jɔnjɔn ye k'a bɔ k'a danganamaya bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogoya min na k'olu ka jate la kalafili kɔni labɛnni Mali la transition kalo 18 kɔfɛ o ye sabababa de ye min man kan ka majɛ cogo si la o kama u kɔni b'a la ka sen ka wuli Mali transition maa ɲɛmaw kɔ u ka se ka nin kɛ waati jɔnjɔn ye k'a di maaw ma min ye secrétaire général adjoint n'o ye maa ɲɛma dangan min bɛ ONU na
min ɲɛsinen don bɛnko ma n'o ye Jean Pierre Lacroix ale fana ye a sɛmɛntiya k'a fɔ Mali kalafili k'a kɛ nin waati ninnu na ko nafamaba don bɛɛ ni basigi ani laɲiniw sabatiliko la an ka jamana ale kɔnɔ nin bɛɛ kɔfɛ an ka jamana faamaw yɛrɛ hakilina mana kɛ mun ye wana o dɔn waati nataw la ka se k'o k'a ta kibaruya ye ka di limanajɔ bɛɛ ma an na to diɲɛ seleke naani gun kan hali bi olu ka maa kalanninba minnu bɛ yen n'o ye experts ye u ye gafe dɔw kɔni bɔ gafe mun na u kɛlen don ka tasa dayira Mali jamana faamaw la ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sisan min ye Arasiba cɛ ale ni a jɛw minnu minɛlen don n'o ye PMI maa ɲɛmaw ni AGFO ka taa se maa wɛrɛw ma minnu kɔni n'u kɛlen don ka jɔnjuru bila olu kan na ka sabu kɛ k'u tun b'a fɛ ka jamana fanga dafiri k'u ka labila joona ko olu ka jatela kiiri jaabi minnu bɔra waati tɛmɛnenw na n'olu ko ni ko in ye ko kɔnɔ gansankolon ye ko foyi sɛbɛlama tɛ a kɔnɔ ko ka ninnu kana bila ko o sariyaw ma labato sabula procureur nana hakilina wɛrɛw di mun bɛ tali kɛ u lasagoni na halibi ko olu fɛ ko nin ye ko de ye sariya bunakun ka ma se ka kala turu fɛn min na jɔnjɔn kuma k'u b'a ɲini jamana faamaw fɛ joona u ka ninnu kana bila ka bɔ dɛngɛrɛnɛ kɔnɔna la Yusuf Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ye. Minɛnikɛlan bɛ ka ɲɛsin hadamadenya jɔsiraw sabatili ma Mali kɔnɔna la jɛkulu bɛ n'a ɲɛsinnen don kuma kanabilali ma o laselikɛla ale ni ɲɛfɔlikɛla yɛrɛ bɛ ka ɲɛsin sariya kanabilali ma olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko minɛni min kɛra desanburu kalo kɔnɔna la san 2020 ka ɲɛsin journaliste Mohamed Bachili ma n'ale yɛrɛ dɔnnen don ni Arasibaci ye ka fara ale ka Vital Robert Job, Suleiman Kansai, Mahamadu Kone ale ni Agibu Tal n'olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ jamana ka foroba baara yɔrɔw la k'o kɔni kɛra ka sɔrɔ sariya tigilamɔgɔw dama don a la ka fara o bɛɛ lajɛlen kan k'a ma kɛ sariya fɛnɛ kɔnɔna la Bamakɔ cour d'appel kɛlen kɔ k'a yira k'u ka nin minɛni bɔ a dɔgɔkɔrɔ mars kalo tile 2 tɛmɛnen Mali procureur général ale kɔni y'o hakilila in sɔsɔ waleyaw bɛ yen minnu b'a yira k'a fɔ ko politikimɔgɔw sen donn'o de ni kiriko in na i n'a fɔ kelen dɔw b'o yira cogo min na n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ minɛni sariyaw sɔsɔli la hakilila min taara kiri minisiri fɛ février kalo tile 23 san 2021 walasa sariyatigi minnu da tun bɛ nin ko in na k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka taa jamana fan wɛrɛw fɛ tile damadɔ avocat général kɛlen kɔ k'a ɲini cour d'appel fɛ ko ka nin baara in jɔ k'u k'a sababuya kɛ ko daliluya foyi tɛ yen ka ɲɛsin maa kofɔlen ninnu ma n'o yɛrɛ kɛra février kalo tile 16 san 2021 Bamakɔ cour d'appel ale kɔni y'a yira ko ka nin mɔgɔ ninnu bila mars kalo tile 2 san 2021 ko k'a sababuya kɛ ko daliluya foyi tɛ yen ka ɲɛsin nin maa 5 kofɔlen ninnu ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye waleya ye min b'a yira k'a fɔ ko maa wɛrɛ de bɛ nin ko in kɔfɛ ka kɛɲɛ ni nin kodɔnna ninnu ka fɔli ye u b'a yira tuguni k'a fɔ ko nɔmina min bɛ journaliste Arasibaci a n'a tɔɲɔgɔnw kɔ ale ni u datuguli kaso kɔnɔ k'o kɔni ye dantɛmɛ wale ye kiiri tigilamɔgɔw fɛ o waati kelen na Mali ɲɛmɔgɔw ale ni Mali sariyaso olu kɔni tɛ ka foyi kɛ walasa maa minnu ɲangina ko olu ye bɛngani walew cɛjugu kɛ ka dangarikɛ hadamadenya jɔsariyaw la ka ɲɛsin olu ma i n'a fɔ nin kodɔnna ninnu b'a fɔ cogo min na o de la u b'a yira k'a fɔ k'u b'a ɲini Mali marabaw fɛ ko jalaki min talen don ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma k'u k'o bɛɛ lajɛlen bila k'u b'a ɲini u fɛ tuguni u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan togoya min na hadamadenya jɔsariyaw olu bɛ se ka bonya Mali kɔnɔ cogo min na tabarikala ko ni bɔ kɛnkɛra ninnu ka fɛɛrɛ bolodalen kalama waati sera jamana faamaw k'a lajɛ denbayatigi ninnu u bɛ se k'u ka denbayaw lasɔrɔ cogoya min na n'an bɔra yen nɔ kibaruya dakun cogo wɛrɛ la min bɛ tali kɛ subahana mansinko bɔlɔlɔ sanfɛ ale yɛrɛ ko bɛ se ka don bɛrɛ la ka ɲininiw kɛ o ka maliden ka lafiya n'o ye internet yɛrɛ sabati cogoyaw ye an ka jamana kɔnɔna la min ye kɛnɛ dɔ sigira kɛnɛ min bɛ tali kɛ o baaraw kun ka kɔrɔfɔ la minisiri min ɲɛsinnen bɛ kunnafoni di ani diɲɛ subahana mansin kura koɲɛw ma baara ninnu tun bɛ ale ka hukumu kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ nin tako filanan in bɛna tali kɛ maa minnu sen bɛ a baara kɔnɔna la walasa gɛlɛya caman bɛ internet ko la olu ko bɛ se ka duga ka bɔ yen cogoya min na i n'a fɔ a jɔyɔrɔ fana ye fɛn mun ye Mali kɔnɔ bi jan ko kɛnɛya ko bɛ dankan min kan ka taa se maaw bɛ tibicaba wale minnu kɛ ni subahana mansin koɲɛw ye n'o ye bolodan ko o ni a ɲɔgɔnna caman ye kɛnɛ in kana na Umaru Koyita taara a ko sɛgɛsɛgɛ ka na anw ye a ye min sɔrɔ an k'o mafilɛ. An ka nin waati laban ninnu na bɔlɔlɔsira nafa ka bon kosɛbɛ min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka kumasenw nɔgɔya maaw ni ɲɔgɔn cɛ ani ka kunnafoniw k'olu surunya adamadenw na hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ bi na maa caman bɛ yen nɔ olu kɛmɛ k'a ta k'a kɛ kojugu yɔrɔw ye ani waleya juguw kɛ yɔrɔw ye fɛn min kɔni bɔlɔlɔsira ye ale nafa ka bon kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na ni sigi kundala filanan min talen filɛ nin jɛkulu fɛ n'a bɛ fɔ a ma forum pour la gouvernance de l'internet au Mali olu kɔni bɛ fɛ ka jateminɛ kɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ nafa jumɛn de bɛ maliyɛndenw kan. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jamana ɲagaminen don kɔrɔnfɛla ti sɔn yan yɛrɛ ti sɔn
don o don n'i taara bɔlɔlɔ sanfɛ internet sanfɛ tuma bɛɛ i bɛ ko kura dɔ de ye jajuguw bɛ yen kumajuguw bɛ ka kɛ ka denmisɛnninw su ka kɛ kojuguw kan ka u dege kojuguw la n'a ɲɔgɔnna camanw denmisɛnninw yɛrɛ tɛ bɔ kɛnɛma sisan mais i bɛ taa sɔrɔ jogo jugu bɛɛ lajɛlen b'u la k'u to so kɔnɔ u b'a fɛnɛ ma ko crime organisé extrémisme violent ani hackers ka don mɔgɔw ka gundow kɔnɔ ka tila ka bagabagali kɛ k'u sɛgɛrɛ o siraw fɛ o de kama a ka kan an ka to ka ɲɔgɔn ye k'a lajɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira cogoya min na dɔ bɛ se ka bɔ a kɔlɔlɔw la cogoya min na. minisiri min bɛ yen nɔ ni ale kɔni ɲɛsin bɛ an ka kunnafoni kow ma ka tɛmɛ ni visio conférence ye ale kɔni hakilila di nin sigi ninnu kan a y'a yira k'a fɔ ko bɔlɔlɔsiraw nafa ka bon kosɛbɛ an ka jamana ta ɲɛna ani kɛlɛ min bɛ yen nɔ ni an b'o la ni o ye banbagaciw kɛlɛli ye wa a y'a yira k'a fɔ ko maa bɛ yen nɔ ni olu ka baara bɛn bɛn bɔlɔlɔsiraw koɲɛw ɲɛnabɔli ma ani maa minnu bɛ yen nɔ ni olu mago bɛ se bɔlɔlɔ sanfɛlaw ma k'u kan ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa cogo min na ka nin yɔrɔ in lasaniya. ni sigi o filanan in kɛnɛw kɔni kan tile 2 kɔnɔna na kunnafoni caman bɛna di fɛn min kɔni bɔlɔlɔ sanfɛla la gɛlɛya minnu bɛ se ka maaw sɔrɔ ani baara minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka bila sen kan walasa k'o gɛlɛyaw kunbɛn. Omar Koita renouveau don kibaru kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ kalanbolo dɔ fana sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la AGSM ni o ye cɛkulu cakɛda bolofara min ɲɛsinnen don saniya koɲɛw ma an ka jamana kɔnɔna la olu ye kalan kɛ ka ɲɛsin maaw ma n'o ye guakɔnɔmaw ye minnu garisɛgɛ donna saniya wale matarafali fɛɛrɛ bolo dɔw la Sotiba zone industrielle ale kɔnɔna yɔrɔ ninnu na ko kalan nin kun ye ka se ka ɲɛfɔli k'u ye waasa maa minnu ye ni hakilinaw sɔrɔ u bɛ se ka lafaamuya k'u lakalan kosɛbɛ u k'a dɔn baara mun bɛ yen ni jamana ye hakilina falew kɛ k'a bila u ka bila la a bɛ se ka kɛ dɛmɛba ye saniya ni bɛsɛnya ale nasaratigɛw la an ka jamana kɔnɔ cogoya min na Amadu Jara taara ko kɛnɛ kan an ka lajɛ mi don o don ji min don hadamaden ta ye ji ye donc bi baara bɛ o de kan ayiwa an ka bolo min bɛ min sigilen bɛ a kan min sigilen bɛ a la ka baara kɛ samadan a y'a ɲini ka na walasa ka mɔgɔ kunnafoni min don min bɛ se k'an dɛmɛ an ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'an bɔ di ɲɔgɔn ma walasa gɛlɛya min bɛ ka se ka wuli k'a da ka ji min bɛ ka jinɔgɔ min bɛ ka jinɔgɔ min bɛ sen na a caman bɛ taa ba de kan k'a sɔrɔ a ma labɛn parce que ji min don jinɔgɔ don nka n'a bagala a tɛ fɛn kɛ mɔgɔ la nka n'a fɔra jinɔgɔ min dɔ caman bɛ yen an ka tobilijiw b'a la an ka finikojiw b'a la minnu bɛ gara don o jiw b'a la ji caman bɛ yen ani usine ji caman bɛ yen u bɔra dɔrɔn u bɛ sin ka taa ba kɔnɔ aw b'a dɔn ba ni fɛn min ye an m'a dilan dɛ ala de y'a d'an ma n'a m'an cɛsiri ba ni ladonni na a laban na a bɛna gɛlɛya dɛ an mɔdenw ni an tulumasamaw u b'anw ɲininka dɛ donc a bɛ ɲini bɛɛ de fɛ fɛn min ye ba ni fɛn ba de an ka se ka cɛsiri walasa a ka se ka ladamu walasa a ka se ka sijan sɔrɔ n'i y'a ye bi bi in na anw bɛ ji min an b'an ko fɛn caman bɛ kɛ an na ji in de b'an bolo mais ni an y'an ji bila ten ka nɔgɔ bɛɛ ka taa bila ba nin kɔnɔ a laban na a bɛna kɛ kasara de koyi parce que o le a ka nafa a bɛna kɛlɛ de. tabarikala madame Bernadette Keita ministre min ɲɛsinnen don sigida lakanani ko ani saniya ni jɛya ni bɛsɛnya ko ɲɛw ma ale ka bilasiraliw tun ye nin ye a ko siratigɛ la ka ɲɛsin maaw ma waasa saniya walew bɛ se ka don bɛrɛ la ba bolo min b'an bolo n'an ka kuran ni jiw ani kɛnɛya yɛrɛ sabatili fɛɛrɛ bɛɛ y'ale ye o bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo ɲuman na cogoya min na n'an bɔra ye Lolomadi Bate ale taara kɛnɛ dɔ kan fana kɛnɛ in bɛ tali kɛ jɛkulu minnu b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan waasa ka an ka baara denw n'o ye musomaninw ni cɛ wɛrɛ minnu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw ka na baaraw la wali duw kɔnɔ Bamakɔ yan nɔ ani duguba caman wɛrɛ la wulikajɔw bɛ se ka kɛ cogo min na ka fara ɲɔgɔn kan kɛ k'olu kɔkɔrɔ don ka hakɛw bɛ se ka don bɛrɛ la a ma sɔrɔ la k'a fɔ nin baaraden mun filɛ n'a dɔ bɛ an bɛɛ kelen kelen ka so tɔɲɔn ni degun min bɛ u kan dan bɛ ka kari u ka hakɛw la waasa jɛkulu n'o ye lapisa jɛkulu dɔw ka sigi u fana donna nataw la baaradenw olu bɛ se ka kɔkɔrɔ don cogo min na
ko hakɛnɛ kana na u bɛna jɛrɛba dɔ kɛ avril kalo in tile 8 ka se a tile 9 ma min na k'a dɔn n'o ye kunu ani bi yɛrɛ ye jɛrɛ in na ka se ka hakilinaw ta an ka fɛɛrɛ minnu sigira jamana minnu bɛ farafinna kɛrɛfɛ dugu ninnu na yan olu ye hakilina mun ta waasa ka baaradenw ka hakɛw ta o ɲɔgɔnna ka se ka kɛ an fɛ Mali la yan cogoya min na Lolomadi ye ja dɔw sɔrɔ a kan an k'u lajɛ. Jakulu min sigilen don walasa ka dɛmɛdenw ka hakɛ ɲini o ka laɲini de ye ka kɛɲɛ ni sigi ɲɛ lafasalitɔ minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don dɛmɛdenw ka hakɛ ɲinini ma farafinna kɔnɔna na k'olu ka dɔnniyaw sɔrɔ cogoya min u yɛrɛ bɛ se ka k'u damana lafasatɔn ye walasa ka dɛmɛdenw ka hakɛ ɲini ka ɲɛ. Bi lajɛ in kun ye min ye k'o jamana 8 fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ yan bi walasa an ka kuma an ka degun n'an ka tɔɔrɔw kan an marabaga ɲɛmɔgɔw ɲɛkɔrɔ n'o ye minisirisow ni tɔn minnu bɛ yen walima baarakɛla minnu bɛ minnu ka baara bɛnnen bɛ muso ni denmisɛnnin ka lakana ma ka se ka kuma olu ɲɛkɔrɔ k'an ka degun n'an ka tɔɔrɔ yira u la ani ka se ka ŋaniya yira kɛ u ye an hakilina mun ye walasa degun ninnu ka se ka wuli ka bɔ an kan ani k'a yira k'a fɔ anw ni an ka lakana muso ka lakana denmisɛnnin ka lakana kɛrɛnkɛrɛnnen an ka lakana ɲinɛn kelen bɛ anw minnu kɔ ni mɔgɔ tɔw ma fara an kan an kelen tɛ se bɛɛ b'a kalama k'a fɔ baarakɛla npogotigi bi tungafɛden baarakɛla npogotigi bi tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye min dɔ t'an kan degun tɛ degun ye min tɛ wa kule tɛ kule an ma min fana dɔ kɛ nka n'i y'a ta k'a lajɛ nɔ tɛ ka bɔ foyi la. Donc n'i ye convention yɛrɛ ta k'a filɛ i b'a sɔrɔ ale dilan cogo yɛrɛ n'i y'ale fɔ sɔrɔ ko o kɔrɔ de kan ka lafiya b'a kɔnɔ parce que convention in tɛ ka bɔ ko tɔn wɛrɛ y'a dilan k'a fɔ ko baarakɛlaw ka lafiya dɛ convention in dilanna baarakɛlaw yɛrɛ sokɔnɔ baarakɛlaw yɛrɛ de fɛ. Ministre min ɲɛsinnen don musow denw ani denbaya ka koɲɛ ma u ka nɔrabila min kun bɛ nin kɛnɛ kan ale kɔni y'a yira ko tɛgɛnɔbilakɛla sɛbɛn minnu na walasa ka nin hakɛ ninnu bonya k'olu tɛ ka bonya o de la a ye dɛmɛdenw ka nin lafasalitɔn in u ka nin hakilila in fo kosɛbɛ. N'u y'a essayer ka hakilina ta ka fara ɲɔgɔn kan pour que u bɛ se ka u ka baara kɛ cogo min na mais gɛlɛya in ka nɔgɔya cogo min na ne hakili la o baara o kan ka dɛmɛ o hakilina kan ka dɛmɛ kosɛbɛ. Convention 189 Mali ma ratifié fɔlɔ a sira bɛ sen na ni wulikajɔw farala ɲɔgɔn kan n'a loi ratifiera comme loi tɔw bɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ muso du ani den ka ɲɛtaa la promotion de la femme bɛ yan nɔ pour que ka o loi ninnu de appliquer a sariyabonw taara mais a bɛ se ka sinsin cogo min na k'a lawaleya promotion de la femme ka baara y'o ye. K'a yira k'a fɔ nin tile fila lajɛ min filɛ a bɛ ka maa 35 de fara ɲɔgɔn kan ka bɔ farafinna jamana 8 kɔnɔna la. Tabarikala saga 40 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Sama Sangare chef BR Haruna Jara ani Madame Jara olu ka jateminɛ ni waati na waati kelen bɛ Isaka Ndaw conseiller kɔrɔ do Katikapu la ko lawali karamɔgɔ bɛɛ ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na politique bangu ma chef de parti ani k'a dɔn k'a fɔ parti muso ɲɛmaaw ko ne k'u ni sɔgɔma olu ka waati seli u bɛ girinka jɔ la an bɛ ka bɔ kibaruyaw kɔnɔ coronavirus maa 400 a n'a kun ka fɛn olu garisɛgɛ donna coronavirus la kunungo dɔrɔn tile kɔnɔ Mali la yan nɔ min ye k'a dɔn hakilina ye min bɛ bɛɛ lajɛlen kelen kelen wele sabula tile kelen maa 5 maa 10 maa 20 fo ka se maa 400 ma tile kelen a mana kɛ bi ta bɛna kɛ hakɛ min ye maa t'o dɔn sini ta bɛna kɛ hakɛ min ye maa t'o dɔn o kuma ka bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ banako in a bilalen don a kɛtɛ bilenni nɔ nin waati na jamana ye fɛɛrɛ bolo minnu fɔ hali bi an kana an bolo jigin n'o ye nun datugula masque matarafali tɛgɛko safinɛnaw ni gel hydraulique matarafa ka hali bi furancɛjanw don ani ɲɔgɔn cɛ maliden ɲinɛlen bana in kɔ dɔɔni sabula nin waati laban jamakulu fara ɲɔgɔn kan fanga bonyana kosɛbɛ maa caman magoba tɛ bana ninnu fɛɛrɛ bolo matarafali la an bɛ tilen k'an tɛgɛw maga fɛnw na an bɛna dumuniw kɛ ni o ye hali tɛmɛdɔ mana furufuru den kelen maliden b'o ta ka bila a da tigɛ tɛ ko foyi tɛ kɛ o bɛ microbe lase maa ma janto ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen na min ye furuba boloci minnu daminɛna o ka olu fana don bɛrɛ la k'a ɲini jamana fɛ fɛɛrɛ ka kɛ joona a ka bɔ dɔgɔtɔrɔw dama na maliden tɔ minnu bɛ bɛɛ ka se k'a lasago cogo ɲuman na waasa fura jɔyɔrɔ ye min ye olu bɛ se ka magoba ɲɛ nka min ka gɛlɛn ni nin bɛɛ ye jama ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili to a la minisiri ɲɛmaa n'o ye Moktar Wani ale yɛrɛ tun kan ka taa tile damadɔ taama na Sikaso Buguni ani Kucala suro ale yɛrɛ wajibiyara ka kɛ ni coronavirus ka ni faga sɔrɔba min ye k'a ka taama ninnu bɔ a ma sabula jamaw bɛna kafo ɲɔgɔn kan o senfɛ wa a bɛna kɛ sababu ye minisiri ɲɛmaa ka to Bamakɔ ya ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sigi sen kan ni a ka gouvernement jamakulu ye waasa fɛɛrɛ kuraw ka sigi sen kan n'o tɛ coronavirus a bɛ ka taa ni fanga min ye a kan ka maa siran ka suna tigɛ maa ɲɛna ala k'an kisi k'an taga fɛɛrɛ walew an k'an janto a la Fanta Tumuta ni min dan sigi kibaruya ta ko fɔlɔ la yanni labɛn kuraw ka sabati hali n'i y'a sɔrɔ
bozo kibaroyali bozo kana u k'a dɔn korona bɔlen bozo den minnu bɛ kunnafoni disow la olu dɛsɛr'o la nka an n'an seko kɛ u bɛ bamanankan mun paro u k'u janto o la. sigiɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ o man ɲi Amadu Sunɔ bɛɛ b'a dɔn ko an y'an jɔyɔrɔ fa coronavirus bana ale kɛlɛli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka fanfɛla la bɛɛ lajɛlen b'o dɔn e de t'o dɔn mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ ka di an bɛ taga ɲɛ an bɛ taa Sori Ibrahim Diallo fanfɛla la i cogo dɔn ne bozomuso de bolo bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛla Batɔma Kane i ye kelen da kelen kan a b'i ka micro datugu sɔgɔmada in n'a ta ni ka segin jɔ sabati a bɛ n'a kana siraba kunnafoniyaw di an ma an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Batɔma Kane ka yamaruya kɔnɔ sɔɔni an ni Sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ.